dɔɔni a ka seko ni a ka dɔnko de ye. O hukumu kɔnɔ bi an bɛ an ka seko ani dɔnko cɛba dɔ ka kɛnɛ kan babɛnba kɔnɔna la ni o ye Jakarija Dunbiya ye ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale dɔn Isa Naloma la. Bamananw ka kuma don ko denmisɛn tɛgɛ koko ɲuman ko bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔni. Isa Naloma ni a baarakɛɲɔgɔn y'u bila u fila n'u dɛbɛ la yaasa ka Mali seko ni dɔnko ka o yakubaya k'a jira diɲɛma la ko halisa Mali bɛ se fɛn dɔ la ɲɔgɔnlɔn sira kan. A kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔnlɔnbɔla kɔrɔbalen caman fo ka taga se an ka acteur de cinéma caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara jama tɔw bɛɛ lajɛlen kan. An ye ja min sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ an k'o lajɛ. Ouais, bon, an bɔra ka prestation min na ye sisan kalan ekɔliso don denmisɛnninw ye min yira an na o bɛ du caman kɔnɔ a b'an ka société fɔ il faut que les gens comprennent qu'on essaie de faire qualitative de mun ye tɔgɔ min b'an na dans la société k'a bɔ k'a yira an na bɛɛ k'i kɛ tata t'a la a bɛ se ka maa bilasira de don imaginez tellement que cɛ ka du ka ɲi mais fɛn sɔrɔla hakilina wɛrɛw nana a nana bila problème kelen ye et i bɛna o min ta souvent tɛ na kanu kama tɛ na sigili kama tɛ na furu kama hakilina wɛrɛ tɛ o de yira an na donc bɛɛ k'i ka taabolo dɔn bɛɛ k'i ka ko kɛcogo dɔn a ma fɔ mɔgɔw kana ko kɛ i k'a kɛcogo dɔn. Et en dehors de ça, il faut que les gens reviennent. Parce que Catherine et Bézou avaient soulevé de mon talent. C'est vrai, l'humour c'est bien. Avec la Europe, une pièce de théâtre qui avait vu, très souvent c'est des leçons. C'est des leçons qui nous conduisent, qui nous corrigent dans la société. Donc Catherine m'a rappelé la crème. Il a toujours sa grande place dans notre société. Voilà. Vraiment ne content do mɔgɔ minnu yɛrɛ b'u ka so kana ne soutenir u ye baara in courage baara don ne na bi tuguni bi olu kama u ye baara in courage don ne na fɛn fɛn ye ne wele téléphone na dɔw yɛrɛ hali Orange Money ci ne ma k'u se ka na u bɛɛ ye baara in courage don moi je suis très content théâtre art spectacle vivant maa si tɛna a lawuli na anw tɛ anw de b'an kɔkɔ da la k'an fɛn bɛɛ k'a la wa ne bɛ n dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ma fɛn bɔ fɛn na k'an ka marraines bɛɛ lajɛlen fo k'an ka parrains bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni cɛw yɛrɛ ye ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka san caman yira an na an b'olu ka bila la dɛ n'u sɔnna dɔrɔn an bɛ to ka spectacle duman kɛ mɔgɔw k'u b'a lajɛ. Ok, ne tɔgɔ Demba Abdoulaye Kanouté, n ye artiste ye, metteur en scène, comédien et dramaturge. Voilà, donc on est pièce in sɛbɛn, ne la mise en scène kɛ. Donc année décrétera comme année de la culture. Donc au kɔrɔ de an ka faamuya la, o kɔrɔ de fo bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fin. Donc je pense que discipline artistique bɛɛ kan ka fɛn dɔ kɛ parce que jamana y'a yira an na ka ban ko artistes aw se ye mun ye aw ka an ka ye aw ka vision yira an na. Donc je pense que o fana y'an ka devoir de an ka o exécuter yani an ka droit sɔrɔli wagati cɛ. Donc n'an y'an ka devoir exécuter ka jɛ k'an fanga kɛ kelen ye donc foyi t'o de bɔ. En même temps pièce in tun bɛ polygamie de kan. Donc an ka jamana kɔnɔ bi an affrontelen bɛ a cas caman na. Polygamie kelen ka kɔlɔlɔ caman se duw ma bi, kelen ka kɔlɔlɔ caman se kabilaw ma parce que polygamie a don tɛ mais a dugujɛ de ko don. Déjà i b'a ye defɛn caman ye bi i bɛ taa sɔrɔ u ye polygamie kɛ muso fila muso saba b'u bolo mais u ka fɛn ka saya kɔfɛ i b'a ye ɲɛsuma tɛ denw ye denw bɛ ɲɔgɔn faga u bɛ ɲɔgɔn wele tribunal la u bɛ ɲɔgɔn wele fanga ni fɛnw na tantɔ a ma dabɔ o kama. Donc n'hali n'an bɛ polygamie kɛ
an ka a sɛnsɛn ka kɛ ni mɔgɔ ye mɔgɔ minnu labɛnnen bɛ cɛlasigi kama psychologiquement donc je pense que o de y'a ɲɛnama ye donc o message de tun don k'a da diɲɛ mɔgɔ kulo kan parce que dans notre société aujourd'hui an b'a a cas caman ye